Ça va, ça va. Bien me donner à la vie. Marhaba. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Eh, mon bébé, il a brûlé. Mana enfant, mon maman, bon enfant fait. Bébé, il est né. Où on a brûlé? Ah, eh, ouais. Avec un chouette. Nankan Mabo est mini, n'est un beau de guerre. Les films pour la faux bancasti. Wallah. Alhamdulillah, I'm a saying that you cannot come bone in the ball and you for some of what is better than now. When you are away, the rock was like cannot. This on my now made a nickel about come completely from Babro. I'm going up from my chat. Wakasente the Jibena. The mega American not very about Kadima Alakam. The roof la di baruma bakala baruko kaba di bakolo nga mo ko barula aka dan keledi muso ka faida kila ko fura min beni no ni fura mo ni ni mo kala beniki ni fa mo fura kuduni ake tobi ake wusuli da ni mama ya so ka ke tasuma la bi barabana yake laini o lainina yake je laini o lainina barabana afrani muone ndo kama ni pawi ni boyoro karuga ani kale de bi mena framne na madi la ni na wache madi ni kani nga ame kuma di daro kontikere ma kala de naso framoni ni musuka faida kene kona ambala ko besika doso bese kuni yoso baru kanjabi da kunya kele a mai besika di mai ka di ambala ko ma Wa alaikum salam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Mbe ala fo ka ala barkada. Ka yira ka fo Mali kono ani Mali koka. Mbe dien bela jale fo. Muso ka faida kena kono ambe alameba bela jale fo. Ka sabu ke ko kacha. Ala ka ane sahaba be. Ala ka lanyini ke sabati sorofenyi. Ala ka hakilna ko bela jale noya. Anga nyini fin ambe do de ke wati bela jale na ala ka bela jale ke sorofen parce que ode anga objectif parce que mbo fo bela jale nyana amina bara min damine bela jale nga don folo ante ala kraide beka don ka fo anye mogodi beka don ka fo am se mi ambo de ke amanga donko mi nyini na dona na sorola ambo de ke o kama mbe foli bla ni wati na anga mawo man tan lembe ni wati na ambe do ke ala ka bela jale daro nema ka sabuke nafolo mimbe do keneyala nga o maseka saya bali nafolo mimbe do keneyala o maseka bana bali o nga o bela jale na nata
hadamadenw an bɛ da ɲɔgɔn na an b'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ tɛ se ka kɛ maanifin sago ye sabula ala de ye wolomali kɛ ala de ye maaw bɔ ɲɔgɔn na ala ye kɛnɛya di dɔ ma ka bana di dɔ ma ala ye dɔ kɛ faama ye ka dɔ kɛ fantan ye donc ala min ma se ka maaninfinw bɛɛ mago dilan anw fana tɛna se ka bɛɛ mago dilan parce que dɔ bɛ si ka ala wele a t'i lajɛ wa i bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ i bɛ sa kɔlɔlɔ kɔnɔ wa dɔ bɛ yen a tɛ ala yɛrɛ wele nka diɲɛ se bɛɛ lajɛlen b'a bolo donc o kama ala de ye setigi ye ala min y'o kɛ anw fɛnɛ an bɛ min di mɔgɔw ma an bɛ min kɛ mɔgɔw ye mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ an tɛ se ka kɛ ka tɛmɛ ala la an tɛ se ka tɛmɛ ala la ala y'a bila niveau min na hadamaden fɛnɛ bɛ dan o hukumu kɔnɔna na mais mun na bagayo nka i ka bi émission na i ye kɔrɔmatigɛli kɛ fɔlɔ n bɛ o di ma fɔlɔ n ka maaw fini min bɛ n kan na fini dɔ b'a jukɔrɔla la n voisin tɛ dɛ anw bɛ kɛ ivoirien kuma dɔw la filɛ nin ye dɛ voilà filɛ nin ye dɛ maaw de bɛ na maaw original n bɛ bɛɛ fo ka ivoirien bɛɛ fo an bɛɛ ye kelen balontan dɔrɔn don ala k'an ne sahaba bɛɛ maaw original de bɛ na mais ivoirien ma san ka jan dɛ n bɛ Balibi fo ale de y'a san ka diyan Senu Balibi ale de ko Barou an bɛ jɔn supporter final la n ka Côte d'Ivoire kɛ an ka Côte d'Ivoire ta Ivoire ka di dɛ Ivoire ka di Ivoire ka di mais mun b'a ye les Ivoiriens ye muso di ma baara banna muso dira an ka karamɔgɔkɛ ma yala an m'o f'i ɲɛna o mais a kɛ ka muso filanan bɔra Côte d'Ivoire o de a ma ban wa e b'u bɔ ɲɔgɔn na wa ala a bɛɛ kelen ye bi sɔgɔmada in na n bɛ foli bila ka se Ivoirien bɛɛ lajɛlen ma min b'u fɛ bi ala k'a diya an n'u bɛɛ lajɛlen na an bɛ Kadi fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka yira k'a fɔ on est ensemble fini min bɛ n na ne y'o bɔ n bɛ maaw don na maaw bɛ n na ka ban n bɛ fini bɔ ka maaw tira maaw la fɛnɛ sabula kow ka ca bi an bɛ se bi 20h an bɛ saga faga dɛ a kɔni a mana kɛ cogo o cogo an b'a fêter ni ala n'a kira sɔnna ma ala ka an bɛ gagne o to yen an bɛ gagne cɛ espoir bɛ yen an bɛ gagne a bɛ ɲɛ an ka di ala ma dɔrɔn mais mun na bayogo n bɛ ala fo k'ala barikada k'an daba ma fo ka yira k'a fɔ an bɛna baara min daminɛ n bɛ alaw tala deli maa o maa n'o ka magoɲɛfɛn tɛ musow ka fayida ni bulonba kɛnɛ kɔnɔ bi ala kana ɲɛ da bulonba kan bi an bɛ ala deli o la kosɛbɛ fɔlɔ ka da kan k'a fɔ bɛɛ k'a dɔn an bɛna hadamaden baara de bɛna kɛ ala tɛna baara kɛ dɛ mɔgɔw ye min kalan ka min dɔn i ni alaw tala cɛ n'i ye nkalon kelen tigɛ a la ala kana tu i la diɲɛ fara lahara kan i kana sa fiyewu f'i ɲɛ ka da ala ka tiɲɛ kan ne nkalon bɔra karamɔgɔ da bi kɛnɛ kɔnɔ Maïmouna Bayo dimanche ka ca diɲɛ kɔnɔ mais bi dimanche ɲɔgɔnna n bɛ se k'a fɔ mɔgɔw bɛ fama bi ka sɔrɔ u m'a ye n bɛ ala fo k'ala barikada n balimakɛ bɔra Bankas ale nana n sama nin na ka bɔ Bankas n y'o de fɔ n ko ni jɔn ka ko bɛ ala bolo to ala kɔ mayi peresɔngɔ jugu de nana ni gwa jɔli ye sinon ni su kora ka ban maa si ni maa si tɛ jɛ gwa la Maïmouna Bayo anw bi dɔnni baara min na anw t'an ka baara nafa dɔn ala kana to an ka valeur dɔn dɛ mais ni maa y'i yɛrɛ valeur dɔ dɔrɔn i tiɲɛna mayi ala ka diɲɛ bɛɛ kisi kafa ni yaada ma ma yɛrɛbaya man di alaw taala ye ala ye maa o maa ka masaya n'a ka setigiya n'a ka dawula tiɲɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ a bɛɛ sɔrɔla kafa ni yaada ne y'i ka ɲina i yɛrɛbakun kɔ Maïmouna Bayo i mana se ko la cogo cogo ne ko i ma i k'i hakili to i yɛrɛ la diɲɛ ye waati de ye diɲɛ tɔgɔ de ko sɔgɔmada caman n balimakɛ bɔra Bankas kana Bamakɔ yan ne ko karamɔgɔ joli bi Bankas Maïmouna Bayo ne de y'a f'i ɲɛna bulonba kɔnɔ yan à haute voix an ka karamɔgɔ min bɛ dɔgɔnɔdugu la n'o ye ko Toloba a ka karamɔgɔ numéro 2 maya a tun bɛ ne wele de ko n ka dalu bila ka taa d'a ma bulonba bɛ Bamakɔ yan nɔ de arajo dɔrɔn de don ko ye n balimakɛ bɔra Bankas a nana a bɛ dalu de kɔ fɛnɛ e b'o faamu cogo di
ay blomba ya dan yo may mo ba yo mo ni fin se ka ke ala yo ibi ke mo ni fin dron di ke quoi membo fo dien bay on ti se ka be mo ko glan folo mais mo ko glan wari ti se ku mo ko glan rom na sound ti se ku mo ko glan mais on mo ko glan ne be bamanan kan do fo dien fon be ke ala ti se ka 100% di dien machi masa donc asoma hasimi ma kuna bino ya nga jamana nyamai abi jamana in baraka da hage do la ti se ka beke are ba tla ka fo kuno ka desera ni na o jaku yadi ti se ka beke ibi do di ke do bi dai ini mo bakele mo gleb ta soro mo million kelembe no olu ta ma da mine folo mais ota ira ki te se wi ye mo de dai ga hage kuno e ma ko benika fanga doa o de kama bamanon ane anga alqur'ane ba ira ka fo ni ya fo dien fan o fan ke nyona ti bi ta soro dugu do la do ta do ke ere bi dien re kuno bamanon ko la koni tiga korta iga du kono ke nyona tiga du kono ibi tiga kelen korota ki mo ko ti do ke na ma fena de nyonti mbade na ani nyonti muso de yengalonti o de kama mba fo benyana amena sigi doni min kan bimbi foli blaka se karamogo karonga ma karonga mi na ya fo kata bake na ya fo ka sege abake maimuna bayo nguni be bulumba sababu nyumandi mai die ka fo bulumba ya dande ate uteme bulumba taka billahi debi kunu fo bimbe ala fo kala barkada ne from gumina abola nega di duma don doro mai ne de côté o ne be dien fon fe ka be kede na ma kedron ti se o tira ke o ka ke ala utala kama ala kama mba di ala de kama wari te sanunte na folote fuite ala kama ala kanga kodo irana abe dabla aka ke akan amai ala kanga feno ke mimi famia mina madama don ga dakrunya fla dron parce que mogodo kama bi ala kale tiara mogo ka deli tiara from guri na bola nege mai mogo be se kana bi abe di bi fene den keme fla be di bi ni ala na kira so na ba bi obeke bi mogo ka bonya masigi kama de fene global esi global na maganga dogonde voilà maganga dogondoni ay ko miagete miage sugo in konna na mai sugo in sugo bay mais akoka cha parce que nya fo benyana ni from uta dien koko écran plat de do ko dien koko bika koko na kembe ki ga ko tien abe ira iladi afleni de iba duan chukum no fene be ira ila ambalam so ga sugo konna na kuma kan ka cha doni bikena kono ambalma ke do biya taranga bureau kono sangomba ne sise blaka kuma anakunte sise ne bado chidendu adelaga na saiba do ka chifo ya kene kono anana bitukuni ko fa ka kuma nete fa ka la mere parce que baro ko do bi aka buhara madema betse ka famia me hakili tugu bado kuma magobe mina anana bi ngomba ne sise blaga kuma kuna ko ci dira manere de kango no mine ba fa sise ka kene shere de ye kwa sigilimbia mimi na fo sise ya akla ka kambenyana aba fo blumba kuna amba lame am soro ka blumba bara damne ne oyi même na bayo bine ya fo ngo blumba karamogo be na concurrence doke mi nyogona make folo effectivement c'est vrai mais akere ko ka lisita ko ka lisi sebe awo ni ye miage ka daluta itoko sebe lisi la ne miage tata ikabla amena laje si c'est tabeti ne ko mera ne karonga ga dalu mi bi ngo billahi ne ba fongo achi dalutia miage ko kama laje bi may dalu ko dronde do kele tew mesen na avec aliboa akedoranga laje même ne boyo bi kadida bay no mo do fiye juma do ngone ya fo be na ngomi ngadi nday ngomba fo parce que fem membulu mba don wa menin don si c'est dans net dalu mi bi net a don si c'est de ba don si c'est de se ka fem fo aka ale de se ka kuma aka ale de ya essayer ale de ya di mogo ma nay mogo nya wal ma mogo sa wane karonga ga mimi na DB
i ye min ɲini maa ye nin kun tɛ bi fɛn ye nin tɛ musow ka fayida dalu ye nin kun tɛ hali bulonba kɔnɔ dalu ye fɔlɔ mais maa ye n'i ko ten maa ye n'i ko ten yanni bulonba heure cɛ yanni muso ka fayida ka émission ka ban yanni karamɔgɔw ka kurusi kana daminɛ kɛnɛ kɔnɔna na dalu 3 de bɛna kurusi kɛ bi karamɔgɔ ka dalu min bɛna di bulonba kɔnɔ bi Sise ka dalu min bɛna di bi 1 don Miyaki ka dalu min bɛna di bi 1 don maa ye nin 3 mɔgɔw ka k'u bɔkolo kama n'u y'a ta i ye min ta ya Ala kama a fɔ ko nin u ka ve walima i tɔgɔ sɛbɛn u kɔrɔ an bɛna lajɛ d'ici mardi don n bɛna lajɛ min ni min kɛra n b'a da diɲɛ maa tulo kan mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko kuma tɛ da tɛ yɛrɛ fɔ tɛ karamɔgɔ ye i yɛrɛ de ye maa ye mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ kɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ ni e yɛrɛ ma sɔn min ma e bɛ sɔn de i bɛ sɔrɔ ka k'a ye sababu bɛna o de la o n'i ma bɔ ka bɔ i ka da fɛ ka se arajo la i tɛ se ka sababu sɔrɔ o maa i ye dalu min ɲini ko dalu min ye bolini ye maa n b'a di ma miniti 13 heure 13 munna n b'o di ma i b'o kun dɔn wa maa n b'a di maa n b'a di ma sisan n bɛ Sise ɲininka ko Sise ka a kun kɔrɔta a ka tile 40 lajɛ n tɛ montre de yan montre tɛ tile 40 wa n tɛ montre ya montre la Sise n tɛ montre la kɔni 12 plus 1 o ye joli 11 plus 1 o ye joli ah 1 plus 12 o tɛ 13 ya bon 13 n'i ye montre in bɛɛ ta montre in bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ ne 13 de i b'a kalama wa 11 plus 2 o ye joli 10 plus 3 o ye joli 9 plus 4 8 plus 5 7 plus 6 bon karonga ka dalu min bɛ yan bi 13 bɛ bɔ ne mun ye ala ye kelen de filanan t'a la bon Sise karonga ka dalu min bɛna di maa i ma nin ye miniti 13 di miniti 13 diɲɛ mɔgɔ y'a kɛ miniti 13 de b'i bolo i ka ko bɛɛ lajɛlen bi don o de kɔnɔna na i bɛ fɛ k'a ye cogo min na a fɔ ten o b'i yɛrɛ de bolo dɛ maa nin tɛ bulonba dalu ye cogo di fɛn ba dɔw bɛ yen Sise b'a dɔn n'i y'a di kɛnɛ dɔw kan bɛɛ t'a jate bɛɛ t'a faamuya i bɛ nin fɔ sisan mɔgɔ dɔw bɛ nin daluba in bɛ ka di nin kan cogo di parce que Ala kama de y'a to a sera yan karamɔgɔkɛ min y'a dɛmɛ ni Ala kama tɛ n bɛ diɲɛ kɔnɔ ne tɛna nin dɔn yan dɛ ne nafolo don o tɛna nin bɔ a cogo la ne tɔgɔ ni jamu don ne tɛ nin karamɔgɔkɛ in yɛrɛ dɔn parce que a mago t'o la olu tilala diɲɛlatigɛ la Maimuna Bagayogo karonga ka dalu min ne a bulama don musow ka fayida kɛnɛ kɔnɔ mai ni diɲɛ mɔgɔ y'a sɔrɔ i b'a bila tasuma de la k'a wusu mais i jija i k'a bɛɛ wusu k'a ban n'i y'a sɔrɔ mai i bɛ k'a fɔ ko ka dalu dɔ kɛ ka dɔ bila non a kɛ i jɔyɔrɔ la dalu min b'i bolo i b'a bila tasuma la a bɛ ban ka bɛn miniti 13 fɛnɛ de ma ne dɔnni ye kelen don n'i ye tile gantɔ ye surtout mɔgɔw yɛrɛ ɲuman na ko n'i ye tile sauver yɔrɔ min na ko farafin bɛ o yɔrɔ la mais olu bɛɛ y'a ma ɲɛɲini ka ɲɛ dɔn ten dɔw sigilen bɛ bureau kɔnɔ bi o ma fisa ne min bɛ ka baara kɛ tile kɔrɔ mais n'i ye fɛn ɲɛ dɔn de e b'a dɔn i b'a kɛ cogo min na ɲɛdɔnbaliya de ye caman sɛgɛn diɲɛ sigi na bi ko ɲɛdɔnbaliya sinon Ala k'an fara a ɲɛdɔnbaw kan Maimuna Bagayogo n'i ye dalu kelen dɔ diɲɛ dugukolo in sanfɛ i bɛ balo a la f'i sa don mais mun bɛ maa bila ka dalu caman ɲini i b'o kun dɔn wa maa kini bɛ yen a tɛ maa fa to dun basi dun dumuni qualité joli bɛ yen o de kama maanifin tɛ se ka da fɛn kelen ma fɛn caman ɲini kun ye nin de fini kelen ye fini ye dɛ mais mun bɛ fini sugu dɔw ɲini i bɛ san dɔw kɛ i bɛ san yɛrɛ kɛ i tɛ fini dɔw don i la yɛrɛ mais mun b'i bolo parce que ɲɛnɛmaya don de ka ca Maimuna Bagayogo
Duka bonko jugu ni tara kaburu la ni haramaden daro la je kana mogonifin siyoro la ya man bon yere ma ti beta so belebele jo mais ni bébé mun no fait parce que don de kaja mais à sévalité ni mo ko kaburu dombe asudo me dam ne dom na daw ba fo ko ni be fa samina ko bitede parce que don de kaja à sévalité bon on ba fo la ko blangoro nyati gwa meni dalun dima minute temps ani saba mbi fe mogo ka ke ala na kira kama ko ni korobo 600 may doni be doni ti bayani kiyamache nga konanjeya o de manchambi konanjeya manchambi parce que mogo sera mogo de mogo tado mi bile mogo betu jigida ala re kamble mogo jigibe mogo de ka ne de gumaro haramaden sababu ne te fuye bluma te fuye ne sababu te mais ala de ko imbe o de kama ne ben sara ala la ni fon fe ke blumba kono ala de ye folo yani ka blumba ede vogal do be le ko ni ala me yere be ni ne ala me don jigibe tika kwa e ba vogal mi do do beno umogo nyago jugu kwa ubeka nefo chogo dola abene rejeune kwa abene toro wallahi billahi abin toro kana blomba yi ne baruti fuye blomba karamogo ti fuye ne sababu te mais ala de ko in bela gele aman sinsi ala de kan aman seme ala indi la o de tien ala de labai na kadiye mai kana karamogo fenta ke dien kuno ala wele mati mogo glan awo mo ti kan solo de karmo fenta dabla mashika ala wele ati jabi ala ba rasa goya de lawo mais on nga sababu nyini ka di mogoma ni fin soro ala mado e vocal do chinima framugune awusurana billahi ni kuma ina medorne re banana njole ngo ne kama dalusu do be adili mai arajo re sanfe parce que ni ya di dro do be nyina ala re ko pew ube ede ete foye ibado femi I konanjeya ka fendi aditogola naye aw magonya may bina dalum di muso ka fayda kena kono be may piro pirikadie adi dien dugukolo insanfe ne boru côté ne dien mogo yata minute tan saba atigi be min no fe Allah taala bolo aka fo akonna na minute tan saba aka mogo beira Allah taala la abe fon gela baka dien kono ala na kira kama mogo kanin ka o kan jabi fanya na mi fen miye on kanin don ni nga do histoire la ni nga fo zana la wafla joli bon o de ka nya fo ngo blomba dalute o parce que do be ni medro wakla ko no ko ke me woro fendo mai ni ndalu mi flaga dima ni ka delite bi ni ka kuma kante muso ka faida ka barka douala ka tien kura dama note ni Allah taala che mai ne te ni di mogoma ne blumba re ko na ne te ni di ne be ni ndalu swaji blumba che munu jolembe baru e su ane klente sra fol la de parce que ne tsa ka jabe ne bodo wantina goya befene mbo fene do nana ni dinema ka bo bankas abene fle bite wa mana ni kelenji ande billahi anana ni complexe sabade bere saba filmi mena a qualité saba anaf la da fembe ala kama warite sanunte ne mo fowa ngone ne ya ke blumba chawiye kanyango de nafaka bone mane wari ne sanu yiwa be ya fofana fo ya fo Côte d'Ivoire même bayo niko ki be from mole mimbe ka dibi ite fura nge VIP wa may ni fura su be ke VIP de wallahi billahi wallahi ni furasu ku bege VIP de même bayo ne muso ye ni kebi ambalaka o mana ni kebi u ga dun ka geleya la toro bi ka musokoroba
Chokoroba, mbalmake mbalmamuso toro bi ka diɲɛ fara lahara kan b'i deli ala n'a kira kama i ka hamina fɔnina i k'a bila tasuma la a bɛɛ ka jeni ka ba k'i to a kunna an bɛna dɔ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna quoi n bɛ fɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ne ye daluko kuma min fɔ n tɛ taa koyi n bɛ ka daluko kuma min fɔ o de koyi a tɛ yɛlɛma mais n bɛ preuve de bɛ bira mɔgɔw la fɔlɔ o de kama n ko furamugu n'a a bololanɛgɛ fana bɛ di bi a bɛ di bi fana k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko ala de bɛ yen i y'a fɔ fana nana ka ban donc o b'a yira k'a fɔ bɛ fini bɔnna k'a yira k'a fɔ on est à Côte d'Ivoire aujourd'hui on est à Côte d'Ivoire aujourd'hui et puis ça c'est ma original hein ça c'est original flâner voilà donc après u ka n ka saga fana bila ka na sa tɔ ye saga sɔngɔ de an gayina dɔrɔn ka saga bila furu la ayi bi ta ma nɔgɔn dɛ nin ye bulonba air sebaliya ye ni bulonba air sera maaw bɛ n'a dɔn k'a fɔ ko non k'an bɛ taa de a tɛ jɔ afiriki bɛ taa de anw farafinw an b'a yira k'a fɔ an n'an ka seko n'an ka dɔnko fana bɛ ɲɔgɔn na de dɔnni kɛnɛ kɔnɔ mais mun na bagayo n b'i bila yan n bɛ fɛ ka dakuruɲɛ fila min d'i ma ala kama fi sabilillahi ka bila bi ka taa kunbɛn sini o ye nin de ye k'a yira i la k'a fɔ ala kama baara an se min an b'o de k'a la i ye fɛn min ɲini fɛ musow ka fayida kɛnɛ kɔnɔ n y'a d'i ma ala kama i ka kuma di miyanka kɛ ani sise ma mayi kubu mayi u k'u ta fɔ joona dɛ n bɛna karon ka min fɔ kɛnɛ kɔnɔna na ne y'a fɔ fɛn bɛɛ ni ala cɛ sise b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye dalu ye dalu fɔlɔ ye min ye i b'a dɔn wa a bɛ ka kuma Thérèse min kan fɔlɔ o ye min bɛ ka di e ma de o ye ala de ye o tɛ wuli quoi miniti 13 de don 13 miniti 13 min dira i ma i b'a bila tasuma la k'a wusu ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ arajo kɔnɔ sisan a kɔrɔbɔ a bila tasuma la i k'i ŋaniya bɛɛ fɔ a kɔnɔ k'a ban i ŋaniya bɛɛ fɔ a la k'a ban pewu i k'a bɛɛ jeni ka ban miniti 13 de b'i bolo ko min ka di e ye i tɛ min fɛ o bɛɛ don a kɔnɔ yen nɔ an b'an sigi an bɛ ala la ala ka baara la mamina bɔyo ne bulonba air sera ne ni karamɔgɔw ɲɔgɔn dan min bɛ daluko la an bɛna o fana kɛnɛ sigi midi waati mayi ayiwa n bɛ atayari fo nin waati na nin y'an ka tamasegikɛ ye mayi nin de ye n bɛ se k'a fɔ Laginɛ président Mamadi Doumbouya ba nin ne n'a don ɲɔgɔn na wayi a ka taa fɔ n ka du kɔnɔ mais mɔgɔw bɛ retard la sa k'u ka ca nka ala ka ɲaga d'an ma n'an bɛ taa an bɛ se bamananw ko ten ko sa dogolen o de bɛ kɔgɔ dɛ nka n'i fatala k'i yɛrɛ o b'i kun tigɛ dɛ o kama n b'a fɔ Mayimuna Bagayogo ko bi baara a bɛ daminɛ ni dalu fɔlɔ min furamugu kɔni a bololanɛgɛ bi yan ka kɔrɔ o ye 600 ye mais bolofɔ min kan bi o ye miniti 13 13 e ko ten ko 600 komi i ko ten komi i ko ten maju haju ko banna o e ka tila ka Sise ɲininka sa ko Thérèse ye fɛn jumɛn ye a k'a gindo di parce que anw ti karamɔgɔ ye min fɔra ɲɛna karon y'a fɔ ka dan yɔrɔ min na an bɛ da o kɔnɔ mais e ka tila ka karamɔgɔ ɲininka ko Thérèse bɛ bɔ ne mun di dalu in sigilen bɛ Thérèse de kan a sigilen b'o de kan 13 ala k'an ni sahaba bɛɛ maa i b'a fɔ bon ne b'aw bila yan donc kow bɛ yen nɔ midi pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bulonba kɛnɛ kɔnɔ nka nin ye kow daminɛ ye bi fɔlɔ ni ala n'a kira sɔrɔ inshallah